اللهم صل على سيدنا محمد آمين الفاتح لما أغلق آمين والكاتم لما سبق آمين ناصر الحق بالحق آمين والهادي إلى صراطك المستقيم آمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله رب العالمين. Sangare. Walasa asilamɛw an sigira hɛrɛ la, Ala k'an wuli hɛrɛ la. Amin. Labanko ɲuman Ala k'a d'an ma. Amin. An bɛ min ɲini Ala fɛ tigitigi, Ala k'o k'an ye. Amin. An bɛ siran min ye, Ala ka don an n'a cɛ. Amin. An ka jamana Mali, Ala k'a kisi. Amin. Jamana in, Ala k'a lakana. Amin. Jamana in a dɛmɛbaa bi yɔrɔ o yɔrɔ tiɲɛ kan, Ala k'an n'u dɛmɛ. Amin. Jamana in mɔgɔ minnu y'a kanu futinɛ ka don a kɔnɔ, Ala k'u mago sa. Amin. Kira bonya kama. Amin. Juma suba in kama. Amin. Sɔlɔ ala nabi karim. Wasalim. Ala ka dugawu minɛ. O kɔ baro lamɔrɔ ye. Naam. Su in na. Naam. Ka bɛn le 9 Naam. janvier. Tiɲɛ. L'année 2020. Wallahi o don. Nansara kalo tile 9. Naam. San jate kalo fɔlɔ. Naam. San 2020 sa. Tiɲɛ. Siga t'a la. Su in na ye juma su ye. Wallahi o don. 2020. Naam. A juma fɔlɔ su. Naam. Juma su fɔlɔ fɔlɔ. Ahan. Ni Ala ka jɛn ye, o ye su in na ye. Tiɲɛ. Siga t'a la. Su in na. Naam. Nka n bi aw hakili jigin. O ka kan. Ala ka kitabu la. Naam. N'o ye kuranɛ ye. Tiɲɛ. Ala ko kuranɛ in kɔnɔ. Naam. A ko Muhamadu. Ahan. Wajuli kɛ. Ayiwa. Muhamadu ko wajuli ye safinɛ ye. Tiɲɛ. A bɛ mumini dusukun ko. Wallahi. Wajuli bɛ ɲa mumini dusukun ma. Tiɲɛ don. Wajuli bɛ mumini dɛmɛ. Wallahi. A ka muminiya la. Tiɲɛ. Wa ko wajuli bɛ kafiri bɔ kafiriya la. Siga t'o la fiyewu. Wajuli ye hɛrɛba de ye. Tiɲɛ don. Wajuli tɛ dugu o dugu la, a tɛ du o du kɔnɔ. Naam. Lafiya tɛ na ye. Ayi abada. Wajuli bɛ yɔrɔ o yɔrɔ. Naam. Bɛn bɛ yen, keleya bɛ yen. Tiɲɛ. Wa ɲinifɛn caman bɛ sɔrɔ yen. Siga t'o la A fiyewu. b'a janto wajuli la. Ayiwa. Wajuli ye fɛnba ye. Naam. Nka wajuli yɛrɛ de dɔgɔyara sa. Hɔn. A tɔ tora ziirida ni maanabɔ ye. Dɛsɛ kɛra wajuli kɛli la. Hɔn. Sabu wajuli tɛ dɔwɛrɛ ye. Naam. Ala ko ka min kɛ, k'o fɔ mɔgɔw ye. Naam. Ala ko ka min to yen, k'o fɔ mɔgɔw ye. Tiɲɛ. Ka mɔgɔw labagabaga ka bɔ jahanama sira kan. Naam. Ka mɔgɔw lasu ka taa alijinɛ sira kan. Tiɲɛ. A bɛ fɔ o de ma ko wajuli. Wallahi. Sangare. Siga t'a la. Ni maa min y'o lajɛ. Naam. K'an ka duguw lajɛ. K'an ka duw lajɛ. Naam. K'an ka wajuli kɛnɛw lajɛ. K'an ka mɔgɔw jogow lajɛ. Naam. I bɛ sin k'a dɔn ten hakika la. Ko tiɲɛ yɛrɛ la wajuli de tɛ ka kɛ bilen. Naam. Nafa sɔrɔ sira ɲini. Ani tɔgɔ ɲini. Naam. Bonya ɲini. Jama ɲini. O de ye ɲinida ye, n'o tɛ ko Ala ko tɛ bilen fiyewu. Allahu akbar. I b'o dɔn mɔgɔw yɛrɛ kɛwale la. Sangare. Ala k'an kɛ kɛwale ɲuman kɛbaa ye. Amin. Su in na. Naam. An nisɔn ka di yan. Tiɲɛ don. Su in na. Naam. An fari foninen bi yan. Tiɲɛ. Ala ye hɛrɛ dɔw k'an ye. Naam. Ala k'an ka fo dɛrɛ. Wallahi. An yɛrɛ balimamuso nana bɔ an ye. Naam. O ye hɛrɛba de ye. Tiɲɛ. Salon. Naam. An ka mawuludu kɛnɛ kelen in kan. Naam. A nana dugawu ɲini an fɛ yan. Tiɲɛ. Ko denko gɛlɛya b'a la. Hɔn. An kɛ. Allahu akbar. Dugawu bɛ jaabi Ala ka kɛnɛw de kan. Tiɲɛ don. An seko ye dugawu min ye. Naam. An y'a k'an dɔgɔmuso ye. Tiɲɛ. Ala fani siriyara a kan. Naam. K'a garisɛgɛ. Kɔnɲɛ fɔlɔ kɛra filanin ye. Hɔn. Mɛ den kelen kɔsegira. Allahu akbar. Ala ka lajarabiw de don. Siga t'o la. Den kelen balolen bi yan. Naam. Ni Ala ka jɛn ye. Tiɲɛ. A n'o b'an fɛ yan su in na. Siga t'o la. O tuma an bɛ dugawu kɛ Ala k'o balo. Ami. Ala k'o den nali kɛ hɛrɛ ye. Ami. Ala k'o den nali kɛ hɛrɛ ye. Ami. Min fana fatura. Ala k'a dayɔrɔ nɛɛma. Ami. Ala k'a falen sima la. Ami. Kira yɛrɛ jati kama. Ami. Sɔlɔ ala rasulu. Wasalim. O kɔ tɛmɛnen kɔ. Naamu. An balima dɔw fana ye dugawu ɲini an fɛ hali bi. Naamu. Denko kelen in sira kan. Ko mɔgɔ bɛ den la. Tiɲɛ. Den tɛ anw bolo, a t'olu bolo. Ayi. Nka a bɛ Ala de bolo. Walahi. An bɛ Ala deli, Ala k'an n'u sɔn den la. Ami. Den cɛman n'a musoman, Ala k'a nɔgɔya an ni silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ye. Ami. Su in na bonya kama. Ami. Bijahi Mustafa sallallahu ta'ala wa sallam. Wasalim. Samari. Baro n'an bɔra yen. Naamu. A ka garibukɛnin don. Tiɲɛ. Belebele. Umaru. Naamu. Walahi ne b'a dɔn. Saganw bɛ ban. Tiɲɛ don. Ne b'a dɔn ko kumaw bɛ ban. Siga t'a la. Waatiw bɛ ban. Walahi. O de dɔnnen kama. Naamu. N'i ye sagan fɛrɛlen sɔrɔ. N b'o kɛ ka fɛn dɔ kɛ. Tiɲɛ. Walasa lahara don. Naamu. Don min na musow bɛ n jaba. Don min na denw bɛ n jaba. Naamu. Don min na kalandenw bɛ n jaba. Pilasi tɛ aw si la don min ne bolo. Naamu. O don n ye min kɛ o ka se ka na n dɛmɛ. Tiɲɛ. Siga t'a la. Baro. Naamu. N'i bilala saya sigara la. I ka denbaya b'i janfa. Walahi. I musow b'i janfa. Walahi. Walahi i teriw b'i janfa. Bana juguyalen dama. Naamu. I teriw ka gɛrɛ baro kuma bɛɛ lajɛlen bi kɛ. Ko cɛw. I ka cɛ ka bana juguya mɛn bi dɛ. Ne ma da la n'a bɛ bɔ nin na o. Allahu akbar. O ŋaniya juguya daminɛtɔ ye ka ɲɛsin e ma. Baro n'i tora o cogo la ni Ala ka wele ser'i ma min tɔgɔ ye saya. Naamu. Ni muso nana k'a bɛna su ko. Muso b'a bolo don foroko la. Ko mun na? K'a bolo bɛna maga su la. Ayiwa. Kalanden bɛna karamɔgɔ ko. Kalanden b'i bolo don foroko la. Ko n bɛna n bolo don su la. Tiɲɛ don. Mais karamɔgɔ i b'a fɛ a ka di i ye diɲɛ na yan. Naamu. Muso bɛ cɛ fɛ a ka d'a ye diɲɛ na yan. Tiɲɛ don. A bɛ si ɲɔgɔn fɛ, a bɛ da ɲɔgɔn fɛ, a bɛ wuli ɲɔgɔn fɛ. Mais n'a fatura n'i b'a ko. Naamu. A bɛ kasa donna don a nun na kasa kunbɛ la. Allahu akbar. Ko su kasa. Ka bɔ o yɔrɔ la. Naamu. I b'a dɔn jabaw de bɛ kan ka sinsin ka taa. Walahi. U bɛna tila ka banbaatɔ ta. K'a da suta dilanni kan. Naamu. Dilan min ma man di. Maa tɛ da dilan min ka siɲɛ fila. O bɛna su ta kun. Ka taa n'a ye dugu so kɔfɛ. Kaburu dɔ la. Dugu wɛrɛ la ko kaburu do. Du wɛrɛ kɔnɔ ko kaburu. Bon wɛrɛ kɔnɔ ko kaburu den kɔnɔ. Dingɛ bɔ dingɛ kɔnɔ ka taa su don yen. Allahu akbar. U bɛ sɔrɔ ka bɔgɔ jigin kan. U b'u bolo fura fura. Walahi. Siga tɛ n na. Baro u bɛ tila ka na so kun. Muso bɛna kalo 4 sigi dɔrɔn k'o kalo 4 kɛ a tɛ dɔwɛrɛ la jateminɛ kɔ. N bɛ furu cɛ jumɛn ma de ye. N bɛ taa sira jumɛn kan. A mɔgɔ foyi tɛ la bilen. Baro cɛ wɛrɛ bɛ tila k'o muso kelen ta. O bɛ tila k'u se yan ka e ka dilan kelen in kan yan. Walahi. U sago kɛ e ka dilan in kan yan. F'u bɛ ɲinɛ i kɔ bilahi. Allahu akbar. U bɛ sɛ wɔrɔtilen dun i kɔfɛ yan. Ka logo ni buru ni firitiw dun yan. K'u se yan ka dilan in kan. Ka ɲinɛ i dalen kɔ kaburu den la i ni dimi ni mɔnɛ. Jahanama kɔnɔ i kun. I y'o kɛ jɔni na ba? I yɛrɛ. I yɛrɛ. O de la an b'a fɔ a ye siɲɛ caman. A kana tugu a musow kɔ nkalon la. A kana tugu a denw kɔ nkalon la. A kana tugu a baw kɔ nkalon la. A kana tugu a faw kɔ nkalon la. A kana tugu a balimaw kɔ nkalon la. Sabu don dɔw b'a janfa a bɛ bila a kelenni. Walahi. Tugu tiɲɛ kɔ. Ni fa kɛra tiɲɛ kan a n'i sɔrɔ yen. Tiɲɛ don. N'a ma kɛ tiɲɛ kan i ka hakɛ ye min ye o dafa. Mais kana tugu a kɔ a bada nkalon kan. Tɛmɛ ɲɛ misɛn. Mɔgɔ o mɔgɔ tugura mɔgɔ wɛrɛ kɔ nkalon kan. Lahara don i n'i bolo firifiri ko hali ba kun ka nin wolo bilahi. Tiɲɛ don. Dɔnniba. Lahara ma ɲi dɛ. Walahi a ma ɲi. Baro o tuma n'u bɛna an ɲaba. Ka na cɛ wɛrɛw ta. F'u bɛ tila k'u dalen o muso kelen bɛ tila k'a fɔ o cɛ kelen ɲɛna ye. Ka tila k'i kɔrɔfɔ ye don o don su bilahi. Walahi i su kɔni. Bilahi u b'i kɔrɔfɔ don o don. Subhanallah. Ee ko ne kun tɔɔrɔlen don sa. Cɛ mun ye n tɔɔrɔ sa. Ee ko ne lafiyara bi dɛ. U bɛ futeniw ta. K'u da u ka li kan k'u se yan ka ko ɲuman. Tiɲɛ. Ni mɔnɛ ni dusukasi da bɛ kaburu la jahanama kɔnɔ yen bilahi. Walahi. O la n y'a fɔ a ye a kana kun kɔrɔta ka diɲɛ muso ninnu lajɛ. A y'a kaburu lajɛ. Ayiwa. Yanni diɲɛ muso ninnu ka na a bɔ Ala nɔfɛ. A ye Ala minɛ. O ka kan. Ni muso min sɔnna Ala nɔfɛ. A y'o minɛ. Tiɲɛ. Ni muso min banna la Ala nɔfɛ a ye diɲɛ kɔ. Walahi. O de la o ko k'anw kunkolo tɛ yen. Anw kunkolo tɛ yen sabu an ka mara ni maa ka mara tɛ kelen ye. Siga t'o la. Dɔwɛrɛ tɛ. Muso t'an bolo an bɛ min fɛ. Den t'an bolo an bɛ min fɛ. Fa t'an bolo an bɛ min fɛ. Ba t'an bolo an bɛ min fɛ. Teri t'an na an bɛ min fɛ. Kalanden t'an bolo an bɛ min fɛ. An bɛ min fɛ o ye Ala de ye. Walahi. Siga t'a la. N'i kɛra o fɛ an bɛ ɲɔgɔn ye. N'i ma k'o fɛ an jɛn'i kɔ walahi. Walahi. I mana kɛ fɛn o fɛn ye an jɛn'i kɔ. N'i ka hakɛ b'an kan an b'o hakɛ dafa. Mais an tɛ tugu i la abada nkalon la. Abada. Balimaya t'o la foyi. Sangare. Kuranɛ ko ko ni Muhamadu y'an bila baara ɲuman min na k'an k'a kɛ. Ni Muhamadu y'an bila baara jugu la k'an k'a fɔ an tɛ. Walahi siga t'a la. Kuranɛ ko ten. A y'a fɔ. Mais Muhamadu tɛ baara jugukɛla ye o. Ayi. Mais ko n'o y'a bila juguman la k'a y'a fɔ a tɛ. Pourquoi? Ko Muhamadu tɛ jugumankɛla ye. Ayi. Ko nka ni i bangebaa y'i bila juguman na kana sɔn ka juguman kɛ k'i bangebaa don. Siga t'o la. Ni cɛ y'i bila juguman na kana juguman kɛ k'i furukɛ de y'i bila a la. Ala mago tɛ mɔgɔ cɛ la. Ayi abada. Ni karamɔgɔ y'i bila juguman na f'i tɛ. Sariya de ko ten. Walahi. N'i bɛ se k'a fɔ fɔcogo o fɔcogo la f'o la bɛɛ ka kan. Tɛmɛ ɲɛ misɛn. Haramu ti kɛ danfɛn kama. Siga t'o la. Kuranɛ ko ten. Walahi. Ko Muhamadu min ka bɔ bɛɛ ye. Ko haramu ti kɛ Muhamadu kama jango e. Walahi. Ma ye jɔnni ye? Ee zéro zéro. O de la. Anw ti maa fila bilen. Siga t'o la. Kaburu biye talen don. Tiɲɛ don. Walahi n'anw sigira micro la baro. Ne ti foyi ye ɲɛkɔrɔ. Ni lahara baro furankɛw tɛ bilahi. Allahu akbar. O ni diɲɛ muso gurumɛ o kelen ye. Ee ayi. Yanni lahara cɛ n'an ye muso sɔrɔ an b'o minɛ. N'an ye wari sɔrɔ an b'o minɛ. N'an ma fɛn sɔrɔ an jɛna diɲɛ wari kɔ an jɛna diɲɛ étage kɔ an jɛna diɲɛ muso kɔ bilahi. Siga t'o la. Siga t'o la. Walahi. Ala kama. Dɔ ye a ka muso jiginni fɔ ne ye. Kuma in na mɛn dɛ. N tulo b'a la. A ko ne ma ko karamɔgɔ ne ko naamu. Ko n ka muso jiginna. Ayiwa. Ne ye dugawu k'a ye. N seko ni ye min ye. N y'o ci a ma Orange Money na. Kuma in na mɛn dɛ. N tulo b'a la. I k'a dɔn. Denkundi don. Ne ye weleli kɛ denkundi ye sini ye. N ko n tɛ denkundi sɔrɔ. N ko n bɛ voyage yɔrɔ la waajuli kɛyɔrɔ la. Denkundi kɛyɔrɔ la. Denkundi kɛra k'a ban o y'a ɲininka ko karamɔgɔ Ali mana wa. A ko ma e k'a mana koyi. Ko a mago tɛ ale la. Ne mago tɛ ale la. Ayiwa. Mais ne ye min ci a ma an b'o fɔ mais ko tɛ. A ko. Ko nka ko ale b'a sigi de. Ko ka ne kɔnɔ. Ko ni ne ka muso jiginna ko o denkundi la. Ko an na fɛɛrɛ ɲɔgɔn ma. Ayiwa. Baro. E ni maa min y'i sigi ka ne kɔnɔ ko ne ka muso jiginna k'an na fɛɛrɛ ɲɔgɔn ma. Ne ka muso jigili ti fɔ n fa ye jango maa wɛrɛ o. Tɛmɛ ɲɛ misɛn. K'a fɔ n ka muso jiginna. O tɛ ne ni wolofa cɛ. Jango maa wɛrɛ. Allahu akbar. Dɔnniba. Anw t'a dɔn ko denkundi ko ye jamako ye o. Ayi. Silamɛ mɔgɔ saba wele dɔrɔn a ka den tɔgɔ da ko Ngolo a ma ban. A banna. A ka den tɔgɔ da ko Gabakuru. Ni maa min tɛ se ka wele o t'a to yen. O b'a to yen. A banna. Walahi. Denkundi ko tɛ tiɲɛ ye. Siga t'o la. Silamɛya saritiw de bɛ yen. N'i y'i sigi ka ne kɔnɔ n k'i sigilen b'i ma dɛ. Tiɲɛ don. Ne ye den kelen sɔrɔ ka fila sɔrɔ ka saba sɔrɔ. Ne m'a wele ne m'a fɔ muso jiginna yɛrɛ. Muso jigin ko tɛ tiɲɛ ye sa. Ayi maa tɛ se ka o denkundi kɛ o denkundi tɛ yen o mun bɛ yen. Ayiwa. Ala ye den d'i ma den ye hɛrɛ de ye. I se ye sarakati min ye o bɔ den ye. Silamɛ mɔgɔ fila min mana sɔrɔ olu fara ɲɔgɔn kan a ka dugawu kɛ den ye. Dɔnniba. O ye balimasira wele ni jɛɲɔgɔnsira wele ni sunkurubaw weleli ko ye. Ayi. O ye diɲɛ bɛ wele ko ye. Ayi. O ye télévision wele ko ye. Abada. Diɲɛlatigɛ bɛ yɔrɔ min na an kan k'an yɛrɛ ɲini de bilahi. Walahi. Anw n'an bɛ mɔgɔw de kalan. Tiɲɛ. Furukow ni denkow la. Siga t'o la. N ka muso jiginna don dɔ. Su fɛ. N y'o den tɔw wele o su kelen ye. N ko n'a ye maa min ye a wele a tɔgɔ la n'a ye ja to yen. Sangare. Hali sisan o tɛ ka na wele a tɔgɔ la. Awɔ. Foyi. Muso jiginna don dɔ su fɛ. Dugu jɛra n ye den tɔgɔ wele. N ko n'a ye maa min ye o k'a wele n'a ye ja to yen. Tiɲɛ. An tɛ maa kɔ koyi dumuni tile 7 tɛ kuranɛ kɔnɔ a tɛ hadisa kɔnɔ. Ayi. Dɔnnibaaw de nana ni sariya dɔw ye. Ani faamu dɔw ye. Ko ni muso jiginna. Muso a bɛ se ka ɲɛ muso man kɛnɛ. A bɛ se ka ɲɛ den fari joni dɛ. Ko an ka sangani dɔ kɛ an ka den ni ba jateminɛ n'u ka kɛnɛ. O sangani la dɔnnibaaw ye tile 7 ɲɔgɔnna ta. K'o b'a sɔrɔ muso man kɛnɛ o sidɔnna. Den man kɛnɛ o sidɔnna n'a yera k'u bɛɛ ka kɛnɛ. O tuma k'an ka se ka den ka sarakatiw bɔ an se ye min ye. Tiɲɛ. O de ye den kunni ye. Mais o kɛra komi tile 7 de bɛ kuranɛ yɛrɛ de kɔnɔ. Nkalon don. Ala kira ma fɔ kuranɛ ma fɔ. Sangare. Wa kira ma kɛ yɛrɛ koyi. Ayiwa. Denkundi tun bɛ kɛ kira tile la kɛcogo min na an ye mɔgɔw dege o la ka ban. Tiɲɛ don. O ko banna o. Siga t'o la. Furu tun bɛ kɛ cogo min na kira tile la an ye mɔgɔw dege o la. Tiɲɛ. O ko banna. Siga t'o Hali la. o don dɔw bɔra ni woro an fɛ yan. Ɔhɔ. Ko n'an bɛ muso dɔ nɔfɛ ko laadaw ka fɔ ko laada t'a la. Siga t'a la. Laada t'a la. A kɛra n ɲɛna. Bamisi dɛ, balimamuso marifa cida dɛ, su marifa cida dɛ, balimamuso bɔsi wari dɛ, jimere sɔn dɛ, baasi kan ka luwe dɛ, zamɛ kan ka ɲini dɛ, malo nasɔngɔ kan ka ɲini dɛ, denni yɛrɛ mara n dɛ yɛrɛ. Sangare. Mɔgɔ tɔɲɔna ninnu dazagolaw. Tiɲɛ don. Jɛnɛya ka nɔgɔ Bamakɔ yan ni furu ye bilahi. Walahi siga N'i t'o la. wulila jɛnɛya nɔfɛ i bɛ bonya i bɛ tare tare nka n'i wulila furu nɔfɛ o ne laada f'i ɲɛna o tɛ foyi kɔnɔ. Walahi siga t'o la. Ko anw ka danbe danbe b'aw la wa? Ee ayi. A danbe t'a denmuso e ni Ala cɛ e denmuso bɛ san 30 la a b'i ka so ye danbe b'e la. Ayi abada. E denmuso ye denw ye ka so kɔnɔ ye 1 2 ni 3 a si tɛ fa la. Naamu. Danbe b'e la. Abada. E bɛ n'i danbe fɔ jɔn ɲɛna yan o? Ee. O tuma danbe ye jɛnɛya ni sonyani namara de ye wa? Ayi o tɛ. Alors an ka ko nɔgɔya ɲɔgɔn bolo walasa silamɛya ka se ka nɔgɔya. Walahi. Karamɔgɔw n'a ko jɛnɛya ka dabila a ye furu nɔgɔya. Ayiwa. Karamɔgɔw n'a ko jɛnɛya ka dabila a ye kuma mɔgɔw fɔ ka furu nɔgɔya n'u ma sɔn a y'u to yen a yɛrɛ k'a denmusow di nɔgɔya la. Walahi o y'a kɛcogo ye. Mais karamɔgɔ denmusow sɔrɔli nɔgɔya la baara b'a la dɛ. Hɔn. O ka gɛlɛn fɛn bɛɛ ye. Kabako. Mais anw de n'an bɛ karamɔgɔw de kalan diinɛ na bilahi. Tiɲɛ don. Dutigi de ye anw ye. Muso ta t'an ka du ye. Siga t'o la. Siga t'o la. Aya ko n'i bɛ furu kɛ bi f'i ni balakaw de ka bɛn a la fɔlɔ. Wa sabu cɛ salen don. Ni cɛ cɛkɔrɔba sara ni ni bamuso ma bɛn a la furu bɛ se ka dilan cogo di? A ti dilan. Dilan cogo t'a la sabu bamuso de ye ɲɛnama ye. Fa sara. Subahana. Mais anw minnu ye ɲɛnamaw ye n'i taara an ka muso fan fɛ k'i bɛ furuko dilan anw yɛrɛ tulo mana don la ka ban furu bannen ye o. Tiɲɛ don. K'a yir'i la ko anw de ta ye du ye. An de ye dutigi ye. Silamɛya sariya n'a kadiya bɛɛ du de ye cɛ ta ye. Tiɲɛ don. Cɛ de ta y'a ka du ye. Min kan ka kɛ bi a b'o k'o ye. Walahi. N'a y'i bonya ka min sara la i se ye min ye i b'o fɔ a la ɲumanya la. Tiɲɛ. Mais foyi direction t'i bolo. Siga t'o la. An tɛ muso bugɔ an tɛ muso nɛni. Ayi. Nka an bɛ muso furu sa ni silamɛya furu sali sariti ye. Tiɲɛ don. N'i ye da sago hali n'a muso dɔw b'a fɔ ko fɔ pikiri pewu. I b'o fɔ cɛ minnu o cɛw de bɛ yen. Tiɲɛ don. Siga t'o la. N'o tɛ n kalanna kuranɛ na n'i ye nin fɔ silamɛ cɛ danbetigi yɛrɛ dɔnna danbetigi min ta y'a ka du ye. Hali n'i ye kɔnɔɲɛ 10,000 kɛ ka kɔnɔ wo pewu. Walahi n'i ko pikiri pewu a bɛ labila n'i ye da sago. Tiɲɛ don. Olu mago tɛ kɔnɔbara ko la koyi. Ayi. Olu mago tɛ denko la dɛ. Olu mago bɛ Ala ka sariya de la. Siga t'o la. Olu kaburu de lajɛ. Walahi. Aw tuma anw yɛrɛw bɛ k'an kaburu de lajɛ. Tiɲɛ. N'i ye da sago ko i denw. An b'i furu kan bilahi i jɔlen ɲɛna den bɛɛ ɲɛna. Tiɲɛ. Siga t'a la. Muso o muso b'i sigi ko i sigi bɛ denw kun kɔrɔ dangaden don. K'i sigi denw kɔrɔ. Muso muso y'a sigi denw kun kɔrɔ denw tɛ s'i kɔrɔ. Zéro. I b'i sigi cɛ kun kɔrɔ. Denw de bɛ kɛ tɔnɔ ye. Walahi. Mais e mago tɛ cɛ la bilen e b'i jɔ k'e sigi bɛ denw kɔrɔ. Aw mun denko ye? Ayiwa ayiwa. E nana n den ye wa? Ayi a mana na. Fu sumaya. Sangare. O tuma an bɛna mɔgɔw de dege Ala ko la n'an da n'an jogo ye a n'an kɛwale ye. Tiɲɛ. Seydina Ali ni kira ko sallallahu alaihi wa sallam. Wasali. Ko walahi n'u k'u ye silamɛ ko n'u ye denmuso npogotigiw sɔrɔ. Ni denmuso npogotigi ninnu sera furu ye. Ko walahi i n'a dɔn ko silamɛw t'u ye fiyewu. Allahu akbar. N da ye. A filɛ nin ye. An ko an ye silamɛ ye. Denmuso npogotigiw sɔrɔ la a bɛ cogo di? A ko gɛlɛyara. A tiɲɛna. A ko gɛlɛyara. Walahi. O denmuso npogotigi falen n'i taara b'o nɔfɛ. Kuma dɔ bɛ f'i ɲɛna o la. I yɛrɛ b'a dɔn ko ko ɲɛta tɛ o. Siga t'o la. I b'a dɔn ko ɲɛta tɛ. Siga t'a la. O tuma an yɛrɛw ka ko nɔgɔya ɲɔgɔn bolo. N'o kɛra an sago bɛ sɔrɔ. Tiɲɛ don. An balimakɛ min ko k'a bɛ sigi ka ne kɔnɔ. Ko ni n ka muso jiginna. Ko a n'a a ta sara n na. Ko k'a ka se boli n kan. O tuma a bɛ ci fɔ a ye. Ko anw ka muso jiginni. K'o tɛ sara ale la. Ayi. Ale t'o ye dɛ. C'est à dire muso mana jigin maa silamɛ 3 min ɲɛna anw ka du fan bɛ silamɛw de la. Tiɲɛ don. Siga t'a la. Ni muso jiginna silamɛ mɔgɔ 3 min ɲɛna. Olu bɛ kɛ seere n'a ye den tɔgɔ da ko gabakuru. N'i tɛ se ka wolo la i t'a to yen. I b'a to yen. Sangare. N'a ye den tɔgɔ da min na o don. Walahi. Mais an t'an yɛrɛ tɔɔrɔ ni foyi ye. Ayiwa. Silamɛya ye nɔgɔya diinɛ de ye. Tiɲɛ don. Anw t'a k'an yɛrɛ kama dɛ an b'a kɛ de k'a dege. Pour que k'a yira a la ko nkalon de ye ko ninnu ye. Walahi. Tiɲɛ foyi t'u ye. Sangare. N'i ye saga sɔrɔ k'o faga k'i den sɔrɔ. Sarakati bɔ la baraji b'a la kosɛbɛ. Tiɲɛ don. N'i m'o sɔrɔ pɔrɔti la. Ayiwa. Foyi. Mais o bɛɛ kɛra wajibi bilen an ka bi. Walahi. Fo k'a yɛrɛ kɛ hali taayɔrɔ t'an bolo. Anw n'an bɛ de ka n'a bila baro kan k'a nɔgɔya. Tiɲɛ don. Baro n'an bɔra yen. An bɛ Ala tanu kosɛbɛ. O ka kan dɛ. Ka Ala barika da. O bɛ bɛn. Ka Ala waleɲuman dɔn. Walahi. Bi an balima dɔw bɔra jamana kɔfɛ. Itali jamana kan. Ka na Mali la yan. Naam. Inshallah an taara an ɲɛ bila o ma. Tiɲɛ. Komi a ko k'a ye furu kɛ. Ɔhɔ. Muso b'a bolo yen. Naam. An taara an ɲɛ da ani kɔɲɔmuso kan. Tiɲɛ. Ladilikan minnu b'an bolo. Naam. A k'olu kɛ. O kɛra. Anw ka silamɛya y'an dege yɛrɛ dɔgɔya la. Naam. Nka anw bɛ taama minnu kɛ an b'a kɛ Ala de kama. Siga t'o la. O ye tiɲɛ dɛ. Walahi. Asadulayi Aligalibi. Naam. Ale yeli ma nɔgɔ waritigi ka da la. Siga t'o la. O ye tiɲɛ dɛ. Sangare. Hali waritigi yɛrɛ yeko fila ka so. Naam. O man diya dɛ. Siga t'o la. Parce que waritigi yeko fila ka so a t'o fɛ. Ayi. Sabu a kana kɛ waritigi kɔnɔ ko an bɛ to ka mɔgɔw sago fɔ wari kama. Anw kun bɛ n'an ka mɔgɔ ye. N Tiɲɛ don. kuranɛ bonya na fantanya bɛ ne la ka tɛmɛ diɲɛ maa caman kan. Siga t'o la. Ne ka fantanya ne wasolen don n'a ye sabu ne jogo ka ɲi ɲɔgɔnnaw tɛ. Tiɲɛ. Siga t'o la o. N ko ne jogo ka ɲi karamɔgɔw tɛ. Walahi. Jɛnɛya b'i ni k'u fa. Tiɲɛ. Sonyɛli b'i ni k'u fa. Walahi. Dɔrɔgu feere b'i ni k'u fa ani nkalontigɛ ni dansago ni balocogo juguya. Sangare. Mais anw y'an balocogo dɔn. Tiɲɛ don. An ka to nɔgɔlan kelen an b'o dun. Ɔhɔ. N'an ye micro sɔrɔ ka pɛrɛn an se min ye k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna tiɲɛ kan. Walahi. Sabu an balocogo ka ɲi. Tiɲɛ don. Haramu t'a la. Ayi. Ni kɔnɔbara sanuyana ka ban. Naam. Nɛ bɛ fɔ ni kuma kan. Siga t'o la. Nka ni kɔnɔbara fara hululu ni haramu la. Ah. Ani n t'a si dɔw la a bɛ nɛ giriya. Siga t'o la. Anw nɛ ka fɛgɛ. Tiɲɛ don. Nɛ fɛgɛli tɛ dɔwɛrɛ ye min bɛ don a kɔnɔ a y'o sɔrɔ cogo dɔn. Walahi. Yarabi Ala k'an kunna diya. Ami. Ala k'an kunna diya. Ami. Baro n'an bɔra yen. Naam. An bɛ sɔli zamzamiyu kan. O ka kan dɛ. N'o ye kira sanuman ye. Walahi. Sallallahu taala wa sallam. Wasalim. Muhammadu min n'o kun dɛ. Naam. Foyi ti kɛ. Siga t'o la. Ale de kama Ala ye sankaba da. Allahu akbar. N ko Muhammadu de kama Ala ye dugumakolo da. Tiɲɛ don. Muhammadu yan. Ɔhɔ. Walahi k'a to wajulu la. Naam. Nafigi dɔw bɛ ɲɔgɔn wale ko nin ye bulɔku ye. Hɔn. Allahu akbar. N kan bɛ kira de ma. Naam. Kira min Ala ko kira ma Muhammadu. Ɔhɔ. A ko ni nafigi jahili fasigi jarimɛden ninnu nana i ka so. Naam. Muhammadu b'i fɔ fɔcogo la ni Ala m'i fo ten. Allahu akbar. Muhammadu b'i tanu tanu cogo la ni Ala m'i yɛrɛ tanu ten. Kabako. Muhammadu b'u kale Ala la k'e ye kira ye. Ɔhɔ. Ne yɛrɛ Ala kalenna Ala la u ye nkalon tigɛ. Allahu akbar. Muhammadu ye kira ye nkalon t'o ye dɛ o ye tiɲɛ ye. Tiɲɛ don. Nka u ko k'u b'o de kɔnɔ k'o b'u kɔnɔ. Ɔhɔ. Ala ko k'o ye nkalon ye. Ɔhɔ. K'o t'u kɔnɔ. Allahu akbar. Ni kira tun bɛ kuma. Ɔhɔ. U tun b'u bara bɔ kira la. Hɔn. N'u tun bɛ yɛlɛ bɔ kira la ka kira filɛ komi yogoro. Ɔn. Don dɔ la kira sallallahu alaihi wa sallam. Wasalim. A ko silamɛ ɲuman. Naam. Ko ni dugu jɛra k'i ka baara fɔlɔfɔlɔ ye min ye. Ɔhɔ. K'o de ye ko k'i tɛgɛ fila ko k'a jɛ. Hɔn. Kira ye nin fɔ silamɛ caman cɛla min kɛ. Naam. A ko sabula ko mɔgɔ t'i bolo siyɔrɔ dɔn. Hɔn. Kabi kira ye nin fɔ dɔrɔn nafigi ni jahili dɔ ye dɔ kɔri. Naam. Ka sin ka kira barabɔ ten. Ɛ Muhammadu e ko maa t'i bolo siyɔrɔ dɔn. Ɔhɔ. O tuma bolo bɛ si yɔrɔ wɛrɛ min tɛ bolotigi kɛrɛfɛla ye yan. Naam. Oo. Ayiwa. Anw ka kira in tɛ se ka barabɔ han. Ayi. Ala ko n y'a mɛn. Ɔhɔ. Ala ko Muhammadu i da de. Naam. Kana nafigi in jaabi. Ayiwa. Waati bɛna jaabi. Hɔn. N delila k'o f'e ye n ko kiiritigɛla dɔ bɛ yen a tɛ nkalon tigɛ fiyewu. Naam. A tɔgɔ ye waati. Ɔhɔ. E waati tɛ nkalon tigɛ sa. Siga t'o la. Ni e ye nkalon da ne la bi. Naam. Ni ye muɲu dɔɔnin. Ɔhɔ. Waati bɛna a ɲɛnabɔ. Tiɲɛ don. Waati tɛ nkalon tigɛ. Siga t'o la. I k'a dɔn o cɛ nafigi jahili fasigi. Naam. Su min dar'o kan. Ɔhɔ. K'a to sunɔgɔ la. Naam. A wulila sɔgɔmada fɛ. Ɔhɔ. K'a sɔrɔ a kinibolo n'a bolo a numanbolo. Naam. Jibirila kɛmɛ k'olu minɛ k'o d'a kɔ. Naam. K'o fila digi a kɔfɛla la. Ɔhɔ. A wulila k'a bolo fila to a kɔfɛla de kɔnɔ bi la. Allahu akbar. A y'a bolo fila bɔ a kɔfɛla la. Ɔhɔ. Bo kɛmɛ k'a bolo fila bɛn dɔrɔn ko bilahi. Alhamdulillah. Sabu a ko kira ma ko mɔgɔ ko Muhammadu ko mɔgɔ t'i bolo siyɔrɔ dɔn. Ɔhɔ. Ko bolo bɛ si yɔrɔ wɛrɛ la min t'i kɛrɛfɛla ye yan. Ala de y'a yira ko bolo bɛ si yɔrɔ wɛrɛ la min t'o ye. Allahu akbar. Mɔgɔ o mɔgɔ ye kira dɔgɔya Ala y'i jasi. Tiɲɛ don. Siga t'o la. Awɔ don nafigi y'a dɔn ko Muhammadu ye min ye. Walahi. Mais o bɛɛ la nafigi sɔn jalen don toujours. Ɔn. O nafigi ninnu de ye nkalon da kira muso Ayisa la. Hɔn. Jɛnɛya nkalon. O nafigi ninnu de ko ko Muhammadu ye fatɔ ye ko lakaratɔ don ko kunkolo tiɲɛnen don. Hɔn. Dɔnkilidala fatɔ. Ɔn. Alajɛ kɛ mais alajɛ hali ni tugura kira kɔ o gɛlɛya kelen de bɛ da i kan. Tiɲɛ don. I somɔgɔw b'i kɛlɛ. Walahi. I bangebaaw b'i kɛlɛ. Tiɲɛ don. I bɔkolo b'i kɛlɛ. Walahi. Kabila b'i kɛlɛ. Tiɲɛ. Mais o bɛ tila ka da i la kun k'a to i ta la sabu kira ta kɛra ten. Siga t'o la. A ye to tiɲɛ kɔ dɔrɔn. Ayiwa. Tiɲɛ b'i dɛmɛ. Walahi. O bɛɛ kɔfɛ dun. Naam. Sigiɲɔgɔnw b'i kɛlɛ. Nka olu bɛɛ bɛ tila ka na tiɲɛ segin e yɛrɛ ma don dɔ. Tiɲɛ. Waati bɛ n'o de kɛ. Siga t'o la. N'i bɛ tiɲɛ kan kɔni. Walahi. Ala k'an labanw ye. Ami. Walahi kira in ye kira ye koyi. Siga t'o la. Muhamadu ye fɛn o fɛn fɔ. A bɛɛ kɛra. Siga t'a la. A bɛɛ. Tiɲɛ. O nana k'u bɛna kira dɛmɛ silamɛya la. Naamu. Kira ye mɔgɔ bɛɛ de suwa. Fɔ dɔkitɛriw. A ko dɔkitɛriw ma a ye segin so. Ko dɔgɔtɔrɔw ne Muhamadu mago tɛ dɔgɔtɔrɔ la. Allahu akbar. Ko sabu ko walayi ne Muhamadu bi ladilikan min di mɔgɔw ma. N'a y'a kɛ. Ko a ti bana fiyewu. Peut-être n'a kɛra saya bana ye m'o fɔ. Allahu akbar. Nka ko bana kirikara caman daminɛ dɛ. Ayiwa. Muhamadu bi kangari da kan min kɛ. Naamu. I y'o kangari la kumabaw dɔn wa? Ayi. Olu ka gɛlɛn dɛ. O kangari fɔlɔ fɔlɔ. Naamu. Ko kana dumuni kɛ abada. Fɔ kɔn k'i minɛ. An ka sisan dumuniden ninnu. Ayiwa. O kana dumuni kɛ ko fɔ kɔn k'i minɛ. Kɔn b'u minɛ. Ee ayi. Kɔn t'u minɛ dɛ. Kɔngɔ t'u minɛ. Kɔn t'u minɛ dɛ. Ayi. Kana dumuni kɛ abada. Ko fɔ kɔn k'i minɛ. Ayiwa. O ye kangari numéro 1 ye. Wa n'i ye dumuni kɛ ko kan'i fa tewu. F'i ka k'i k'i tɔ nin bila. Ayiwa. N'i bɛ dumuni na kana ji min. N'i tilara fana sanga kɛ kana ji min. Ayiwa. N'i tilara dumuni na k'i ka wuli k'i taama dɔɔni. Mamadu Mustafa ko ten. Ayiwa. Mamadu ko n'i bɛ dumuni kɛ dumuni kalamanba. Kan'o dun. A to a ka suma dɔɔni. Mamadu ko k'i to dumuni na ka ji min o dabila. I wulila dɔrɔn ka ji min o dabila. Ayiwa. Mamadu ko n'i ye ji min ka kɔn dumuni ɲɛ sanga dɔɔni bila i ka sɔrɔ ka dumuni kɛ. Mamadu ko ten. Allahu akbar. Mamadu ko kana dumuni kɛ dɔrɔn ka sin k'i da ten. Kana sɔn o ma. Ayiwa. Mamadu ladilikan minnu kɛ ko walahi n'i y'a dafa. Ko tuma bɛɛ an ka taa kamalen lajɛ k'o tigɛ fi. Siga t'o la. Kira yɛrɛ y'a ladilikan minnu kɛ a ka ɲɛnamaya bɛɛ. A ka bana bɛɛ lajɛlen tɛmɛ bana saba kan. Allahu akbar. Kitabu Abdulayi bin Abbas ko bana fila. Ko kelen kɛra o juguyara mɔgɔw taara lajɛ bɛɛ bolo a bɛ sa. K'o kɛra kɛnkɔnɔ de kɛra a kɔnɔ. Bana filanan kɛra a ka saya bana ye bilahi. Allahu akbar. Abdulayi bin Abbas ko ten. Ayiwa. O tuma an kan ka faamu dɔrɔn. Ko tiɲɛna kira Muhamadu y'an kala banaw fura la. Tiɲɛ don. Mais anw yɛrɛw de ma sɔn fiyewu. Gɛlɛya o gɛlɛya b'an kan. Aa Ala tɛ dɛ. Ayiwa. A bɛɛ y'an yɛrɛ nɔ ye. A to. Dɛsɛ kɛra k'a to de. Tiɲɛ don. O gɛlɛyaw de filɛ an kan bilahi. Siga t'o la. Ala k'an bɛ sɔn a ma. Ami. Ala k'an kunna diya. Ami. N'an bɔra yen baro. An bɛ foli ɲɛsin an ka cɛkɔrɔba ɲuman ma. O ka kan. N'o ye Seyidu Sharif. Usumani Madani Hayidara. Hayidara. K'a barika da. O bi bɛn. K'a waleɲuman dɔn. Walahi. Ba Madani den ni Basitan den. Hayidara. N kan bi ale de ma. Walahi. A fɔra ale de ma. Nasir el haqi. Bil haqi. Tiɲɛ. L'homme qui a aidé la vérité. Par la vérité. Cɛ min nana tiɲɛ kɛ ka tiɲɛ dɛmɛ. L'homme qui a débloqué ce qui était clos. Tiɲɛ. Cɛ min nana dayɛlɛli kɛ. Datugulen la. Walahi. Alifati ilima o boli kan. Tiɲɛ. N kan bi ale de ma. Hayidara. Seyidina Ali den n'a mɔden. Hasanu den ni Useni den. Belebele. N kan bi ale ma. Walahi. Cɛkɔrɔba min nana farafinya bila valeur la. Tiɲɛ don. N kan b'ale de ma. Walahi. A tɔgɔ ka di nka ka jugu nafigi sɔngu ma. Siga t'o la o. Seyidi Sharif Usumani Madani Hayidara. Hayidara. Ala k'an n'a dɛmɛ. Ami. Ala kana an ka jafabaw la. Ami. N'o tɛ dɔw y'a jafa ka ban. A caman kɔni. Wa dɔw bɛna jafa dɛ. Mais ala kana an y'a la. Ami. N bɛ dugawu kɛ n'o tɛ. Anw t'a jafa. Siga t'o la. Parce que kabako ye min ye. Anw ma tugu a kɔ. Ko e de b'a nɔfɛ. Ayi. Anw tugura a kɔ ko Ala de b'a nɔfɛ. Tiɲɛ don. Wa a bɛ Ala nɔfɛ. Siga t'o la. O tuma. O kɔni jafa yɔrɔ t'o la bilen o. Ayi a bada. Mais mɔgɔ min tugura karamɔgɔ kɔ fɛn wɛrɛ kama. N'i m'o sɔrɔ i mago ti ɲa dɛ. Ayi a ti ɲa. Wa n'i y'o sɔrɔ fana i bɛ taa. Tiɲɛ don. Dɔw bolo ko fɛn bɛɛ b'a bolo. Olu b'a nɔfɛ o fɛn kama. Anw b'a dɔn ni fantanya ye. Anw b'o de k'an b'a dɛmɛ n'an ni n'an ka nafolo ye. Walahi. Mɔgɔ min bɛ sɔrɔ Hayidara an n'an ta don. Tiɲɛ don. Wa silamɛ an b'a dɛmɛ a ka silamɛya dɛmɛ. O ka kan. An seko bɛɛ lajɛlen la. Walahi. An bɛ minnu kɛ waajuli la ta don dɔ bɛna se dɛ. An b'an dalen to diɲɛ in kɔnɔ yan ka mun na ten. Nka Allahu akbar. Ne ka foyi kɛ wajuli la. O la n'i miiri o sagaw la k'a sɔrɔ o ma se dɛ. I tɛ se k'i sigi ten quoi. Siga t'o la. Dɔ kɛ yanni ka taa saya minɛ kɛ k'i sɔ tigɛ. Tiɲɛ don o ka kan. Yan'a ka n'i sɔ tigɛ. N'i ye dɔ kɛ Ala ta la. I sɔ bɛ tigɛ o y'i ka dalilu ye dɛrɛ. Tiɲɛ. Ala k'an kunna diya. Ami. An b'a fɛ ka nin dakuruɲɛ damadamani fɔ. O ka kan. Su in na. Ka mɔgɔw hakili jigin. O ka kan. Ala ka haya dɔw la. O bɛ bɛn. Lahara don. O de ye gundo bɔrɔtɔ don ye. Siga t'o la. Datugulenw bɛ dayɛlɛ don min. O ye lahara ye. Tiɲɛ don. Mori o mori ye sɛbɛnni o sɛbɛnni don dugukolo jukɔrɔ. Lahara a bɛ bɔ kɛnɛ kan. Allahu akbar. Muso ye cɛ janfali minnu kɛ. Ka nkalon da cɛ la. Cɛ yɛrɛ ye se bolili min kɛ muso kan. Dibi la ani kɛnɛ kan. Lahara ko a bɛɛ bɛ da kɛnɛ kan. Tiɲɛ don. A baro n'i miiri ko e n'i ka muso bɛ jɔ lahara. K'a daminɛ a dili la i ma fo ka taa se a fila bɛɛ sa don ma. A b'o yɔrɔ i b'a dɔn k'a fɔ malo dɔ bɛ yen dɛ. Walahi siga t'o la. Malo dɔ bɛ yen dɛ. A bɛ yen. Malo dɔ bɛ yen. Tiɲɛ don. Fɛn o fɛn kɛra n'i t'a kalama k'a bɛɛ bɛ da kɛnɛ kan. Wa fɛn o fɛn kɛra e yɛrɛ fɛ. Muso la a tɛ min dɔn. Ko Ala bɛn'o bɛɛ yira kɛnɛ kan. Ala b'o tɛ mɔgɔ si la. N'an y'a dɔn ko lahara don ye malo don ye. N'an bɛ min kɛ an k'a kɛ ɲuman ye pour que lahara malolen kana se. Ayiwa. Ala kana an balo. Ami. Silamɛya cɛ ye min ye Ala k'a dɛmɛ. Ami. Ala k'an ka dɛmɛbaga ye. Ami. An ka cɛkɔrɔba Ala k'a mɛn an ɲɛfɛ. Ami. Ala k'an yɛrɛ kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye. Ami. Jamana in Ala k'a kolo suma. Ami. Ala k'a kisi. Ami. Ala k'a lakana. Ami. Kira hɔrɔma kama. Ami. Maa ɲumanw kama. Ami. Sigiyɔrɔ yɛrɛ kama. Ami. Bijahi Mustafa sallallahu alaihi wa sallam. Wa salim. O tuma an b'a fɛ ka tɔgɔ fila in fɔ. O ka kan. Ka an yɛrɛ lama dɔɔnin. O bɛ bɛn. Yɛrɛ sitanɛ k'a dɔn ko ale place ti yan. Siga t'o la. O kɛra an bɛ bi ta in bila yan. Ayiwa. Ni Ala ye don wɛrɛ nɔgɔya. Inshallah rabbi a tulo gɛrɛsɛgɛ mana kɛ min ye. A b'o sɔrɔ. Siga t'o la. Ala k'an sago k'an ye. Ami. Haza salamu alaikum wa rahmatulahi wa barakatuhu. Wa alaikum salam wa rahmatulahi taala wa barakatuhu.